Balima Mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Eri Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na septembre kalo tile 12 ka taa se karido ma septembre kalo tile 18 Dolo jate la samiya kalo sabanan tile 21 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo sabanan tile 27 la Dolo min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na o ye Gɔku ye Gɔku ale nɔrɔ de barikalen don ni o ye samiya kalo sabanan dolo ye ka se ka bɛɛ ladɔnniya ko halisa an bɛ samiya kalo sabanan kɔnɔna na ni o ye vierge mɔgɔw ka dolo ye a b'an ladɔnniya k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni dɔgɔkun ma walima ni dɔgɔkun ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ karisa ye mɔgɔ min a hakili ka di kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔla bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beli o ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumayaliw olu fanga ka bon aw ka ko la kosɛbɛ kamasɔrɔ aw mana ko daminɛ ni teliya ye cogo cogo a jaabiw bɛna sumaya kosɛbɛ a bɛ se ka aw jigi da o jaabiw kan don nata wɛrɛw kɔnɔna na wa ni aw y'a jagoya ko fɔ aw ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka baara kɛlenw a bɛna a bɛɛ lajɛlen kɛ fu ye a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka aw muɲu kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dɔgɔkun wɛrɛw nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔw kan n'o tɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw kan ka se ka baaraw de kɛ ka se ka aw jigida a sɔrɔw kan don nataw wɛrɛw kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛ sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ janfa walew olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ la fo ka taa se hali du kɔnɔnaw na aw bɛ fan o fan aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ janfa walew janfa suguya bɛɛ bɛ se ka ta aw kama ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la garisɛgɛw bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ don ta kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan bɛna ta aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ don olu la layidukanw olu siraw jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ ka baara kɛ ni aw ka hakilinaw ye ani ni layidukan minnu kɔni fɔla aw ye walima layidukan minnu mana ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw kana se ka aw jigi da a sɔrɔli kan badabada ni dɔgɔkun yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nka a bɛ se ka kɛ aw bɛ se ka o jigiya o sira ninnu bɛ se ka waleya ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye n'o tɛ ni aw ko fɔ aw ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la i b'a ye a caman na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma komi ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la fariganw olu kundalen don aw kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛ se ka tali kɛ dugutagaw kan dugutaga balilenw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bɔtaw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw fana ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la tuguni aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la bɛnbaliyaw ani mankanw fo ka taa se kɛlɛw ma olu bɛ se ka don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ ta fanfɛla la garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔn sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na basigiw olu bɛ aw ye wasaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔ
yɛlɛdaw siraw olu ɲɛsinen do aw ma sira caman fɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɔrɔ kelen dɔw aw bɛna se ka nafa sɔrɔ olu la ka sababu kɛ aw ye ɲumanya minnu kɛ don tɛmɛnenw kɔnɔna na wa aw fɛlen do kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew samiya kalo sabanan de mɔgɔ minnu bɔgɔtala isa ka so viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu kun ɲɛsinen do aw ma wasaw ani kunkɔrɔtaw a mɛnna aw bɛ ka to ka fɛn dɔw jaabi kɔnɔ ko aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw jigida aw yɛrɛbakun kan a b'a yira k'a fɔ aw ka hakiliw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka garisɛgɛ lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina minnu bɛ aw la aw bɛ se ka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati aw bɛ se ka olu ta aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka dɔgɔkun laban na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bɛnbɛnbɛnw olu bɛ se ka siri aw kɔ kan a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna baara caman de ɲini ka kɛ nka a bɛ se ka nafa sɔrɔ baara ninnu na cogoya min na nka baara ninnu aw bɛna aw fanga don baara ninnu na aw bɛna se ka miiriya ɲumanw ta nin baara ninnu kama ani aw yɛrɛ ka dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la cogoya min na nka olu jaabi bɛɛ lajɛlen bɛna sumaya i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a tɛna kɛ o kɛcogoya la a b'a yira k'a fɔ courage ani dusu min bɛ aw la o sɔrɔ aw tɛna se ka olu kɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kamasɔrɔ aw bɛna aw fanga kɛ ka baara minnu kɛ ani aw hakilinaw kɛ ka baara minnu kɛ baara in mana ɲɛ cogo o cogo sumaya bɛna don a sɔrɔ ko la garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bana min fanga ka bon ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw gɛlɛyaw o bɛ aw ka sira kan fariganw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana ɲini k'a fɔ ko fo mɔgɔw ka taa aw ka hakilina fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛyaba de don aw ka dɔgɔkun taabolo la ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la a daminɛ fo dɔgɔkun daminɛ ka na bila dɔgɔkun laban na aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye nin dɔgɔkun in fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka waleya ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka don nataw kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kasaraw olu kundalen don aw kan a b'a yira k'a fɔ ko aw ka basigi kɛ aw tagama bere ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ basigibaliya bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun in kɔnɔna na bolofɛn yɛrɛkɛw olu kundalen don aw kan bolofɛn tiɲɛw olu kundalen don aw kan a b'a yira k'a fɔ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ bolofɛnw na gɛlɛya bɛ se ka don nafolomafɛn minnu bɛ aw bolo tiɲɛni wale bɛ se ka olu sɔrɔ kamasɔrɔ a ma kɛ ni aw yɛrɛ ka laɲini ye o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kasaraw olu kundalen don aw kan aw yɛrɛ bolofɛnw nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw farigan bɛ se ka kunda aw kan nka farigan ninnu tɛ kɛ farigan kuntagalajan ye min bɛna se ka aw bali aw ka wuli ka jɔw la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka dɔgɔkun tɔ sankɔrɔta aw bolo n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kasaraw a b'a hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka sarakaw a n'a ka ala deliw olu bɛ se ka fanga lase aw ma olu bɛ se ka yɛlɛma kura don aw ka kow la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw olu kundalen don aw kan kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na hali ni mɔgɔ minnu ka fariganw nɔgɔya la i bɛna ye fariganw bɛ tila ka
se ka na o kunda ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan tuguni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya wale don aw ka kow la aw b'a fɛ kow ka tɛmɛ cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka don olu la wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fana na ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka aw sɔrɔ a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusu la dɔgɔkun laban yɔrɔ barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ jigitugu kumaw olu caman ɲɛsinen don aw ma garisigɛ siraw olu caman olu ɲɛsinen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka ku ni aw yɛrɛ ye nka ni aw natala kojugu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna kɛ sababu ye k'a kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye a b'a yira k'a fɔ aw ka nata k'o bila kɛrɛfɛ ka se ka baara kɛ ni fitinin min bɛ aw yɛrɛ bolo aw ka se ka baara kɛ ni o ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhu ka so poisson fonɛnɛ kalo 3nan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen kumakan na aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw dalakanw olu barikalen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ dalakanw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw coro walima ka se ka lagosi lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati a b'a yira k'a fɔ ko aw ka se aw kumacogo la ani aw ka se aw ka kow kɛcogo la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun gɛlɛya nin pan aw kunna a b'a yira k'a fɔ aw kana fɔ fiyewu ko fɔ mɔgɔw ka taa aw ka hakilina fɛ ni aw y'o fɔ bɛrɛ i bɛna ye gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ko la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilenw kan garisigɛ minnu bɛ cun garisigɛ ninnu aw b'a sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ na o cogoya min na garisigɛ ninnu fana bɛ tila ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na kamasɔrɔ a bɛ se ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo nin cogoya la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye halisa ka aw ladɔnniya dolo kow kan dolo cogoyaw kan halisa dolo walawalaliw kan an bɛ samiya kalo 3nan de la samiya kalo 3nan ale tile 27 bɛ dafa nin dɔgɔkun in yɛrɛ dimanche don a tile 27 bɛ dafa donc o b'a yira k'a fɔ dimanche bɔlen kɔ a la an bɛ taa dɔgɔkun kelen dafa yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ samiya banna pep an bɛ se ka na don samiya mana ban an bɛ se ka taa an bɛ don kawula de la ni samiya kalo 3nan banna an bɛ taa yɛrɛ don kawula la donc a b'a yira k'a fɔ sɔnni samiya bɛna ban dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn dimanche don kɔfɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn samiya bɛ se ka ban ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka i ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan kamasɔrɔ fɛn caman bɛ yen fili caman bɛ yen an b'a kɔnɔna na a b'a k'an kɔnɔ kuma dɔw la ko ɲɛɲininiw don walima a bɛ k'an kɔnɔ kuma dɔw la ko mɔgɔw de nɔ don fo i ka dɔn k'a fɔ adamaden dafalen o tɛ yen mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu b'i jɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ dafa yɔrɔ dɔw bɛ yen olu b'i jɛ yɔrɔ minnu ma dafa o ye an dabama yɛrɛ ka danni kɛ cogoya ye a ye ale de ja k'a kɛ o cogoya in na dolo kɔnɔna na an bɛ olu de fɔ i ɲɛna ale ye a kɛ ten cogoya la a b'a yira gɛlɛya bɛ don a la kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ko i k'a bɔ o cogoya la i b'a to o cogoya de la k'o sira de minɛ ale fana b'i dɛmɛ o sira in kan kamasɔrɔ i m'ale kumakan sɔsɔ fiyewu k'a fɔlen kɔ i ye k'a fɔ ko nin y'i ka baara ye i y'o sira minɛ a ka ca la a b'i dɛmɛ o sira kan nka a ye baara min da e yɛrɛ bɔgɔ la e yɛrɛ nana bɛn tasuma ma walima e yɛrɛ nana bɛn fiɲɛ ma ale yɛrɛ ye baara min laɲini ni e kan ka se ka o kɛ o de bi fɔ i ye nka n'i ye o sira bila ka taa baara wɛrɛ ko fo i ka dɛmɛ o sira kan tiɲɛ na an tɛ se ka i dɛmɛ o sira kan an tɛ se ka fɛn foyi de fɔ i ye o sira kan an ta dan bɛ kɛ o la an ye min kalan i kan ka nin baara in de kɛ i bɛ kan ka taa nin sira in de fɛ o la an dan bɛ kɛ o ye yen nɔ n'i ko an ka i dɛmɛ o sira fana kan an b'i dɛmɛ o sira fana kan o tɛ se ka dɔn fiyewu n'i ka dati n'i ka mois n'i ka année de naissance ma dɔn
ni olu bɛɛ dɔnna ani bangena yɔrɔ min na olu bɛɛ jatew de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ i ka ɛri la fo ka taa se kalo ni sanw ni dɔgɔkun cogoyaw ka taa se sanw ma i bangena wagati min kɔnɔna na an bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo yen nɔ ka i ka kariti yɛrɛ bɔ e bangena wagati min yɛrɛ la dolo tun bɛ sigi cogo min yɛrɛ la ka ɲɛsin e ma o kumaw de bɛ fɔ i ye o kumakanw de bɛ fɔ i ye n'i ye an ye nin kumakan ninnu fɔ i ye san 10 n'i tilala ka dati ninnu di an ma o kumakan kelen an bɛ tila ka segin k'o de f'i ye o baara kelen an bɛ tila ka segin k'o de f'i ye fo n'i ye dati falen o de la dolo bɛ nin cogo in na a kuma tɛ kuma fila ye kuma kelen a bɛ fɔ i ye ni i ɲinɛna n'i ye san 5 kɛ ka san 10 kɛ n'i y'o dati kelen di an ma an ye kuma minnu f'i ye an bɛ tila ka segin k'o kuma kelen ninnu fɔ i ye tuguni ale tɛ kuma fila fɔ a b'o cogoya la baaraw cogoyaw ani i ka garisɛgɛ ko ani i ka furu ko olu de bɛ fɔ i ye dolo kɔnɔna na ka se ka i yɛrɛ bila i ka ɲɛnamaya sira i bɛ se k'a dɔn cogoya min na k'a kɛ lafiya la hɛrɛ ni baden na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye kamasɔrɔ fɛn dɔw mana na i sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn nin fɔla ne ye ka ban nin ye ne yɛrɛ ka cogoya ye o tɛ bali i la o b'a to hakilisigi i bɛ se k'i ka ko tɔ kɛ hakilisigi kɔnɔna na o b'a sɔrɔ a suralen don i la ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ani n kanubaga bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔkan Suisse Chine Guinée Équatoriale n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi k'a kɛ maliyɛnw sago ye